Kɔlɔlɔ fɔlɔ bɛ ka ye ka ban jamana kɔnɔ. Baɲumankɛtɔn caman n'an k'u ma ONG u ka baara sonsorilen don. Mɔgɔ bayirikaw de tɛ baara la sisan. Bubakar Mahamani Mayiga bɛ kulu la min ye autorité intérimaire ye Tombouctou min bɛ conseil régional ko fɔ. Nin décision in n'a taara ten a bɛna kɔlɔlɔ caman se jamanadenw ma. ONG minnu bɛ baara kɛ ni Faransi ye u bɛ dɛmɛ lase maliyɛnw ma yɔrɔjanw na yɔrɔ minnu bi Mali fanga tɛ o yɔrɔ ninnu na a cogoyaw ka ca. O kumakan kelen don tawudenikaw fanfɛla la. Sidi Mohamed Ould Himahu ale ye conseil technique ye collège transitoire la tawudeni tɔgɔ la. C'est dommage pour nin bɛna cɛniba de lase baarakɛlaw ma. A kɔlɔlɔ bɛna bɔ kosɛbɛ mɔgɔ min bɛ baara kɛ a ONG 84 kɔnɔ a hakɛ tɛ dɔn yɛrɛ. Ni ɲɛ wɛrɛ ma sɔrɔ minnu ka baara sonsorilen don a bɛ se ka kɛ sababu ye u ka fara kulu marifatigi dɔ kan o ye Bubakar Mahamani Mayiga ka hakilina ye. Baara caman fana bɛ sɔrɔ an ka denmisɛnninw fɛ bi n'i y'a ye ko terrorisme a bɛ bɔ baarabaliya de la ni denmisɛnninw tɛ baara sɔrɔ mɔgɔ min nana a bɛ se ka taa n'u ye ka taa u dɔ kɛwale juguw baaraw la. Kɛnɛya tigilamaw minnu bɛ yaala ka mɔgɔw furakɛ a fɔr'u ye a nɔgɔni la u ka segin ka na Tombouctou. An y'a fɔ bɛɛ lajɛlen u ka segin ka na Tombouctou. An ka mɔgɔw min bɛ taa ni ka segin na banabaatɔw ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ se k'o kɛ bilen. Ni ye balawuba de a mɔgɔw ma. Maa caman bɛ na u ka yɔrɔ bila ka na sigi yan Tombouctou. An ka ɲɛmaw bɛ min o yɔrɔ la. Nin ko ninnu na hakilina kelen de bɛ Bubakar Mahamani bolo. Pour que fɛɛrɛ ka sɔrɔ an ka autoritéw kan ka fɛɛrɛ ta k'a lajɛ député bulon ani gouvernement bɛɛ ka dɔ bila u ka sara la pour que kɔlɔlɔ min bɛna bɔ ONG ninnu ka baara joli la dɔ bɛ se ka bɔ a fanga la. Sidi Mohamed Ould Himahu ye welewelemada kɛ jamana ɲɛmaw ma. Alternative je n'en vois pas. Ne kɔni tɛ fɛɛrɛ wɛrɛ ye nin ko la. Fanga ɲɛmaw k'u ko baara u ka taa yɔrɔ na u kun tɛ se yɔrɔ minnu na u ka mɔgɔw furakɛ. Wajibi n'an ye fɛn tigɛ yɔrɔnin kɛlɛ jagoya mɔgɔw bɛ na sa. Ka fara o kan gouvernement ka laadala tɔnsigi ye n'o ye conseil des ministres ye o senfɛ kunu araba novembre kalo tile 23 san 2022 jamana ɲɛmɔgɔw y'a ɲini marabolo ɲɛmaw fɛ n'o ye gouverneur ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a lajɛ nin ko in kɔlɔlɔ bɛ n'a kɛ cogo min ye Mali faso jama ma. Ni Aluseyini Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou.